Bita an t'an b'a munumunu Italien fan fɛ n'olu ka dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Bologne. Nin dumuni yɛrɛ tɔgɔ dalen don la. Ni dumuni in tɔgɔ ko bolognaise. An bɛna o de yira aw la bi. Aw ni yankuma ne ni maanaw. Aw bisimila. Maa minnu bɛ sɔgɔmada yanfɛ fan fɛ aw bonjour. N'a sɔrɔla nin ye siɲɛ fɔlɔ ye ka tɛmɛ nin page in fɛ i abonné. Waasa ko caman wɛrɛw i k'olu ye. I n'an bɛ kun. I bisimila. Waasa ka bolognaise na dilan an mago bɛ se misisogo ma. Français kan na n'u b'a fɔ a ma ko viande hachée. Sogo fasugu bɛɛ dɔ bɛ se ka k'a ye. An mago bɛ se jaba kunkuru fana ma. Karɔti 2 bɔ ɲango. Ne ka sogo sinin ye sogo kilo 1 sinin de. Poivron fana bɛ k'a la o kunkuru. Persil dɔɔni. N'a sɔrɔla céleri b'i bolo i bɛ se ka céleri k'a la. Ani layi kunkuru 2. An b'olu ta sisan k'olu bɛɛ sin f'a ka nugu. N'a sɔrɔla mixeur b'i bolo i bɛ se k'i ta tigɛ misɛnya dɔɔni ka sɔrɔ k'a kɛ mixeur kɔnɔna na. Mixeur b'a bɛɛ sin ɲɔgɔn fɛ. Nka n'a sɔrɔla mixeur t'i bolo i b'a sin tan cogo in na a bɛɛ k'a kan. Mixeur o ka teli dɔrɔn de nin. An ka nafɛn bɛɛ sinna fo k'a ɲɛ. An bɛ taa da sigi sisan. An ka da sigilen kɔfɛ an bɛ tulu dɔɔni k'a la. I kana na tulu caya dɛ. Basabu pati yɛrɛ la n'o ye spaghetti ye an bɛ beurre dɔɔni k'o la o. An bɛ lɔgɔti cuillère ba ɲɛ 1 bɔ ɲango kɛ tulu la k'olu yira ɲɔgɔn fɛ dɔɔni. Maa dɔw ti lɔgɔti yira yɛrɛ nka ne yɛrɛ de bɛ lɔgɔti yira basabu o cogoya in de ka di ne. Maa dɔw bɛ yen nɔ ni lɔgɔti ma yira k'a ɲɛ dɔɔni dɔrɔn na la n'u y'a dumuni kɛ a b'u dusu ɲugu. O de y'a to ne bɛ lɔgɔti yira dɔɔni fɔlɔ ka sɔrɔ ka na kɛ fɛn tɔw k'a la. Lɔgɔti yiranen ɲɛnen an b'an ka nafɛn sinen ninnu ta k'u fara lɔgɔti kan k'olu fana yira dɔɔni. N'a sɔrɔla bolognaise ɲɛ bilenman ba ka di ye i bɛ se k'i ka lɔgɔti caya dɔɔni ka tɛmɛ ne ta in kan. Nka farati b'a la dɔɔni. I b'i janto i kana na lɔgɔti caya kojugu ɲana a bɛ kumu. N'a kɛra k'a fɔ k'a kumuna i bolo i bɛ se ka sukaro dɔɔni k'a la o bɛ kumu in baga fa dɔɔni. An ka na yirana fo k'a ɲɛ. An b'an ka viande hachée ta sisan n'o ye sogo sinen ye. An b'o k'a la. K'a n'o fana ɲami ɲɔgɔn na kosɛbɛ f'o fana ka kɛ i n'a fɔ a bɛna yiran dɔɔni. An bɛ kutu k'a la dɔɔni k'a bɔ ɲɔgɔn na. I b'a bɔ ɲɔgɔn na dɛ. Ɲani kuma dɔw la a bɛ kuru. I b'a bɔ ɲɔgɔn na i n'a fɔ a filɛ jala cogo min na ne bɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na cogo min na. A bɔlen kɔ ɲɔgɔn na an bɛ kɔgɔ k'a la ka sɔrɔ k'a bila sisan a ka yira. Aw yɛrɛ ɲɛ t'a tulu bɔli la o kɔrɔ depuis a daminɛ a tulu man ka caya. Basabu sogo sinen fana o tulu bɛ bɔ. An bɛna beurre kɛ pati fana na n'o ye spaghetti ye. An bɛ to k'a ɲami ɲɔgɔn na fo sogo ninnu yɛrɛ ji bɛ bɔ. A ji bɛ bɔ ka tila tuguni k'a jija. N'a ji jara waati min na an b'an ka tomati duruduru ta k'o k'a la. Ɲani o cɛ an b'an ka tomati baara daminɛ. Ne yɛrɛ de ye n ka tomati in kɛ tomati duruduru ye. Tomati duruduru feereta bɛ sɔrɔ alimentation na. N'a y'i ja fana i bɛ se k'a dilan i n'a fɔ ne ye n ta in dilan cogo min na. Ne ye tomati belebele den 4 ta k'a balabala dɔrɔn. A balabalalen ɲɛnen an b'a fara bɔ a la. N'i y'a fara bɔ a la waati min na i bɛ sɔrɔ k'a sin mixeur la ou bien i b'a sɛbɛkɔrɔ cɔngɔ. I b'a cɔngɔ kosɛbɛ nka waasa a ka nugu ka ɲɛ i b'a don mixeur kɔnɔ. Mixeur k'a cɔngɔ. O b'a to i ka sogo na la i tɛ tomati fara jansanen y'a fɛ. A b'i ka na ɲɛ. N'i y'a foroki kuma dɔw la tan cogo in na i bɛ se k'a don tɛmɛ kɔnɔ tuguni k'a tereke ka jigin waasa ɲara ɲara kana na to a la. An ka tomati filɛ nin an b'a kɛ an ka na la sisan ka sɔrɔ k'u malasa ɲɔgɔn na.
Komi n y'a fɔ cogo min na, tomati in filɛ nin ye, a dorodoro feereta bɛ sɔrɔ alimentation na. N'o t'i bolo i bɛ se k'a dilan i n'a fɔ ne yɛrɛ ye n ta in dilan cogo min na. An bɛ laurier kunkuru 2 fana k'a la. O b'a tɔ kasa ja. Tomati bɔra tasa min kɔnɔ an b'o sanango k'o k'a la. I t'a ji caya dɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ épices k'a la. I bɛ épices k'a la, épices min ka nɔgɔ i yɛrɛ ma. Nin ye poivre mugu ye. Ne ka épices in fɛn caman ɲaminen de don ɲɔgɔn na épices in na. A yɛrɛ b'a dɔn épices ko in ale ye choix ko de ye ani goût ko. Nga maa caman bɛ basilic k'a la. Bamanankan na n'an k'o ma ko su kolan. An bɛ tasuma da dɔgɔya kɔrɔ sisan kosɛbɛ ka sɔrɔ k'a datugu fo heure 2 bɔɲango. Ne ta in dana heure 1 ani tilama. Nga i bɛ tasuma da dɔgɔya kɔrɔ dɛ. I bɛ to ka n'a lajɛ fana k'a kɔrɔta waasa a ka na sigi. Pati filɛ nin. Ne ye n ka spaghetti balabala jɔjan fɛ ne m'a kari kari. Wa ma dɔwɛrɛ foyi k'a la ni kɔgɔ tɛ. Ji in y'a balabala. An bɛ spaghetti in ta k'a ji bɔ a kɔrɔla la. A kalamanba an bɛ sin ka na beurre k'a la ten dɔ. Ne ni maanaw beurre in ka d'a la dɛ. Ne ka spaghetti ye spaghetti paquet 1 ye. N y'a balabala ni ji litiri 3 bɔɲango ye. Nga m'a balabala joona dɛ. N y'a to fo n ka na mɔni tɔ tolen heure 1 ma waati min na n ka sɔrɔ k'a balabala waasa u ka bɛn ni ɲɔgɔn ye. An b'a ni beurre ɲami ɲɔgɔn na dɔɔni waasa a ka kolokolo a la ka ɲɛ. Heure 1 ni tila dafara. An ka bolognaise tɛ a tɔ tora an ka duniko boloda. Maa dɔw b'a jija ka tɛmɛ nin kan. Maa dɔw b'a to ne ta in cogoya la. O ye choix ko ye. Hali n'a ma se Italie, kuma tɛ bɔlɔ in ma. An y'u ka dumuni kɛ bi dɛrɛ. Ne ni maanaw, aw bɛɛ te y'a mɔ. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.